masayila min fulen ni nunye masayila wude uka giride anya fo nyinin kalima te nyinu nyanabo kiri de be nunu nyanabo abeta kiri yoro de la ni kiri tigela yere minya be kiri tigene oye ko muso do do aye den soro kato a che ka furula furu nyogoma fula do ale ka muso ye den soro kato ka furula ko akwa dente ku tara kadife ko muso jora la ko aka dente bo ko farakerelu muso farakerula ko dembe ke jontai bo don ko masayla min fule ni nyefolo yaro agiriyara mariyenka depuis san chama nebe ni masayla ka jamana kono ya nka sugu tawsirula hari kalamba chama agiriyaruka ka fo ni muso furulembe bolo na ye demi soro al waladu lil firas fo do derla kata limura la saudiya kata mufti nyinenka o yake mi nyana ore nana fonye ko ye masayla min fo anni karsa utara limura la utara mufti nyinenka ako ayita inde sembenti akode do ni masayla kalambaliya debe mogo la sino bulqaym ko jadil miadi kono ko ka fo dambe be sabati ni firasu ye ni muso yi ka furu muso yi be ka jom muso ni mogo min jera nofe aye den soro ika furula ube ika jom muso yala ko abe sabati ko ika dendo ako bi izmail ulamai dambe be sabati ni firasu ye doni ke baga sima mogon soswala bintifaqi al umma ninde be jadil me adi kono ni yayi hari be o take kado mogo hakilila o bado ko kalante jamana en kono de kalante ade kirite ya ni islam ya kirite wode nunun tunu mogola sino sosolite ni na dunu ke bolo bon kayum ko donu ke ba bede bennen benninka ka fuy ka dambe be sabati denka ka fuy dende do bil firas ni dilaye ako doni ke ba bede bennen bo ka sosolito layre hadisa sahlen de bola men ni yayi hari biyo girera mogoma o de yato fo ka kalaka ka dina kalaka hadisa kala ani fana ndemmi fo ka daka konnan jammin ke maliye unye mogo si kani ka hakili bila dina nye parce que nimbe griru ka parce que luka hakili de mat e ka hakili te foyi ala ka dina koro odiyatu bul ahmad ibn hanbali bafo laysa fi sunnati ara'u wala qiyas ako hakili na te sunna la de ka qiyasu te sunna la nin kera nindo nin ako te sunna la de tanke ni hadisa sabati da mogo si kani ka hakili na doye ako tanke kiden ka hadisa sabatira kana qiyasu sunnati kiden ka hadisa sunna qiyasu tala haklina tala do fu mugo kode do ode kammi aka haklila ko nin dina ibe delela de bila haklinye mugo siti ka hakli bila delela munye so delela munu fora qur'ana kono delela munu fora hadisa kono ibe so uluma de folo ni sonna uma kunyanyini ibe na nyesoro men ni eyi ka hakili bila kiden ka hadisa ka yi hakili bila kiden ka alaka ayaka fukata esa ito ka masina tinyaye parce que ka hakili de bara donc fo mo kan nunun famu donc hari na tara khadila ni ewa musoko idente don ke ba ko tanke ni ma dangali ke ka faraka de ka denge ka boila hari bitade do fu ka denge ge ka boila dangali be se ka kini muso be se ka nyogon danga ye jeneyati nyogon danga be se ka koka me don ke ma ko ni nyogon danga make de fana ka ge ka boyire la abe toy bolode fu dangali ka ke ala nafuhi ika de ge ka boyla fu dangali ka ke o fara de kan denten ninye ibi ka kalili ke nani ka duruna ke muso ba ta ke nani ka duruna ke ni o sabatira muso jora la yere alebe farakeru me den sisa abeta muso so mo fe tanke niya ge ka bo ere la yi ka kalilu ke ka ge ka bo yere la muso jora la muso farakeru la tanke na sira qadima ka denge ka galile kaka abeta ba fe wala parce que ya ge ka bo yere la me tanke ni mo ke li anu make ala nafwili waladi ni li anu make ka dende ge ka bo yere la ita de do be ka ciela de hari ni muso ko ideni muso yire ka jola hari doyo o nyinen ka wodo konni e ka muso mandente muso ko o ho idente hari no fora tanka amata kiri tigero de la ka danga ke ka denge ka boyla da te boy ka denyala
ko hakke de be den fana ye parce que ni e ko sisa muso yin so nam ne muso nye ne ka muso de mente den fe abeta fili de wa hakke te denya ko ala be ka hakke de korosi silame sare be ka hakke de korosi e ka fu ne ka muso yin ben ka muso fe de men ni de ne ta fe abeta fili de u ba fa de wa abeta marami e ka nyamambo yoro juma e ba fon ta fe na abeta marai ko muso be to e bolo ibi dadi ala de muso na dembe to e bolo idendo ube niti dadi ala ni kiribe ibe ta ge ka boyrela muso na dembe ta ka faso kono uba ala doye emme nebe muso fe mente de fe abeta fili de uba be fakade wa hakete de nya fo mo kan nunu de famu donc ambe mi fo muso yere jora la idente o atara khadila o muso jora la farakiru la o fo deinde ka ge ka boyla ni li anuye wode be demboy ka denyala sino ciiden ko ali waladu lil firasi ni adi sabe bukhari muslimu de kono ako tanke muso koni furula yecce tigiye ube ka jo muso no ye dende soro abe ka furula ube abe ka jo muso yala ali waladu lil firasi ako dembe di dilantigi de ma ede taye denye ni bi bala ka ge ka boyla abe ta kiri tigero la ibe ka kaliliu kendente ni muso ya ka kaliliu ndo idendo ama jola furu be bone nyugonche ana ka dembeta abada ite sika muso yin furu parce que ni eya ge eyi take ale fana yu take ana ka dende beta dembe boy ka denya la sisa ana babeta bana ka mugo be occupé den na bore ka denya la me ka foy ba foy wa ne ba fe ne bin ka muso fe me dende ti de wengalo yen ate boy ka cien la beto ka cien la ni ba ita fa ki ka cieta ube ni ba fe ka ge ka boy yerela abeta khadi de la ibel anu ke ka dende ge ka boy yerela ni eyi ka duru ke muso ma jola ya ka duru ke o yoroni kelembe furube tigina ciana ka dembeta abori ka denya la sisa ti ka cieta ni eyi ka duru ke muso ma se ka duru ke ako a jora la ko ale ye jene yake me eyi duru inke kontate muso jora la ko ewa ale jenare aka afrakerula dembeta kadia ka moma dembeta kadi muso ka moma parce que ya geni li anu yesisa eyi ka duru ke abeta kadia ka gewma aka mogo molu de balado nko Sheikh Abdallah Bumba jinu katom mimbe lejina daima doni ni feruma ko ale ka balima ke do fatura mais aye wo shake wulu ye ko denkelemba ka dewna ko dente atara Bumbaji nunun ka biro la ka fuye mufti wuye kon nin ko be ke chogode abedo chiela ba mufti ko tanke ibalima kena ka muso malli anu ke dente bo ka chiela abe fatawa lejina daima li busilime wal fitayi aba kono ko tanke ibalima kena ka muso man nyugondanga ke dente bo ka chiela be chieta de na tunni muso ye nyugondanga ke de anaka dembe ta be bo ka chiela fo mo ko nunu famu doni ke bawo de benne ka nun te ko ye ko krefela ko do mun na jamana mu do parce que silama sharia taw yere bolo yere aw be nunu do chogodi doni ke ba do della ka biya mamba fo sungalo tawsiri la sigilembe france ni nya fo ne be fengo be kitabu de fo nye kitabu de fo be kitabu mun kono mogoni li ibn qudama fatawa al-islamiyya mamur ibn sari ka be useminu ka ewa bulugu sarahum be fatu jili jalalul ikram saran mumutum be kitabu chamande fo jadil maadi fi hadi ghairi libad don ke bodo ya yire me ja koyi asikale mbala deri suko fatari nyini kan kabiti la nyafo ko ni nyen nyede abede atara france maktaba baboloy adonna ka maktaba wala ka kitabu la ja ayen wala fana man nan kariya akoy ka sungalo kalo kelen keranne ma ko mi nye sanjoli de kala itumbe fengo foy ka deresula ni be kitabu togofo mba sabere na len ka maktaba la iye fengo fo nya be nyini kaye eye denko mi fo jamana in kono kinto entum madala sikatumbila me ja ko jelendo do kitabu kono te mali donu ke bagaw afu ye kan ninjeya mali de ako mali donu ke ba be kanka ninku ka hamme kan ninjeya de akuye kitabu fo ne yere kitabu maralen tumbe mbolo de me nyu na fado sisa de nya ya be kono
nunu te ko dogolenya ay basu ka kitabu laje ala ka timanda ma